jumala ame september kalo kili woro la samba fla ani muganani amnu sogolendo ana maliko na maliko kan maliko na funi bolo sero fe obla jalin nyatuma o bismillah bi aka kuna funi olo keneka kuna funi ndamnela kasamani foka konita ko konotona baro mi mi ka shin ko fe no ni wakati na kene mika farafina jamana nyema chapa ko ni beno mi yere kene ka anga jamana nyema be colonel asimingo yita fe mi ka don ka foka sangani shin jamana aleni aga farafina jamana bururi nyoma be uni jamana munu nyonche ni o aka partenaire jamana ko ni ay ayira ka fo sans sabab menali o ko ni mina dollar wal miliyari muwa anin duru de ko ni bla jamana ka bla la wala sa o be se ka o yere de betugo mina o ka jamana nyata ko no ka jamana bayela maliko olu sira fe o dollar wari miliyari muga ani duru ni o obetijo fo sefa wari ba miliyari muga ani duru de boyan kula ni kuna fanya kondala shini koni jamana nyama fe Xi Jinping ali ere koni fe Nina samia konna la sanji cheni ke amadu mashida wa amake mashira koni negilai ori kama kasangani september kalo cliff la temeni ni samba fla ani muga ani nani anga jamana ministri nyama dr shogel ko kala maiga ulu koni ka sigidola ani ministri chama koni sigila uye ayira ka foko nina samia kono sanji koni cheni migeni abi forma inondation obena keme biduru ani kelinde koni ma minkra sabi kama biduru ani duru bone ani la alaka hine ula ukofe ma keme mata ani fla ulu koni jukina ula ma ba wolonvla ani saba keme wolonvla bi wolonvla ani shiki olu de koni dekumbaw soro nyina saji koni ka cheni olu koni na mi yere konna de membora jamana fanta anani bela jiralen fe ani anga jamana koni de ton chama koni fe ka nyeshi o ma degunu koni ma o de kama anga jamana ministri nyama sikin koni konna la ay ayira ka foko de men fefe koni mina adamadiya de men sira fe ka nyeshi manunu koni ma munu koni dekun soro karo ka fo nyina samia konna la ka bebe teme karo ka fo anga jamana ministri su ka sira fe ministri so min koni nyeshi ne de karo fo adamadiya koni konyo ulu koni nyana bolima ani minga siki koni benendo ikaro kafo jamana koni lakana ko o koni konyo uluma ola yini kunte do wore wara sai ka don kafo wari munu mena ande me munu mena obesega don adu da nyuma fe abesega kala lafia la tukumna ani belatira de mesega lafia soro akonya la tugo ya mina ama fo ala kan kishini nyogo mashiba koma Ameta Alger jamana kono ni wakati na foli kanga ta kanyeshi Alger jamana ma kosobe kada kan dabili bankodo kamana gankodo mogo bisega ire nyininga ibisega ni kosuko ta kanyeshi armadi nyoko ma chogoji kasoro ali misi doni make ilaka usabu ke ko kada ka otigi goloni e golo couleur koni oti kelenyi abeta ma ba muga walima ma ba bisa ba boyanko Alger jamana e monu kinga boka jamana kono kata ubla sahara chenche ka akalama dumunite obolo jite obolo kabo ukwa jamana kono la usabu te do wara kada kan ko golofima woni konindo ni atakalaje Alger jamana te golofima fi amese ka fo ate mawere fe ni ayre koninte ka masoro Alger jamana dabe ko chamana kerenkerenela anga jamana kunko kumala ni obetalike anga jamana adamadiya konyo boni bonyali mani o adamadiya akaw yere koni bonyali akila jigila Alger jamana de konintara oni konnala mina aya ayira ka kuma konnala ko anga jamana koni kerenkerenela koroya fa fela fe teza waten anga fintikila ka koni be ka tatuguli mike karogalen dinantigila mawla munu be fe ka anga jamana koni ka baski balia koni sigi akonna la ni ukoni ka wale ya chajugo koni ko anga jamana fintigila ka obara konna la ku koni civili ma mugane koni faga mi yere koni be ayira ka foko anga jamana fintigila ka wal anga jamana nyema koni tika adamadiya ake koni bunya o kama ko ubela yini ke unife ugasika nyangili ta kasiki anga jamana ka kasangani o waliya koni keliye ukola yini mini ama sabati ubulo kadaka oni koni ma ukumaja ubulo o make abani o kofe uklala kala yini wereke oni konnala ko ukazo no destruction koni enjoy karo ka formali ni Algerie ni nyogonche kasoroka o ko koni monopole ni o koni o konyo koni bela jirali nyana bolidi ulma wala sa ubeseka ufireke anga jamana koni sina tukumina kaseka ubali ukala kana koni sabati la kerenkerne la korea fanfela o yere koni fe ola yini fene masabati ubulo sisa Algerie jamana be bulika enyeshi muma odo koni kadu waliya chajugula mi yere koni me madabali bankosobe ore kama wakati kile na kunu ngo juma september kolo kile duru samba fla ani muganani Bilal Akshir funi ale koni nyi kado kafo emeni la yere koni president wa ko fe terroriste uni o koni bingani wali ma karo galantine tigla ma koni kanye mo politiki ale bola ka discours doke kuno discours mun konna la ay kuma chama fo na yisinsi kuma ba fla yere koni ka o kuma ba fla la o kuma
fɔlɔ yɛrɛ jumɛn ko an ka jamana ɲɛmaw ko laɲini wɛrɛ foyi yɛrɛ kɔni tɛ u la ka se ka gouvernement walima ka an ka jamana mara ko ɲɛ bɛɛ di siya wɛrɛw ma ka jɛmaw sen bɔ la min na a bɛ fɛ ka an ka jamana kɔni kɔnɔna la golo jɛma minnu bɛ yen ni u bɛ tali kɛ suraka ani kɔrɔbɔlamɔgɔ ninnu kɔnɔna tamasɛki ninnu ka olu kɔni ko an ka jamana kɔnɔna la ka u kɛ den kɛrɛfɛ fɛn an ka jamana kɔnɔna la kuma min ni bɛɛ b'a dɔn o ye nkalon ye ka d'a kan an bɛ taa Kidali yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali gouverneur Elhaji Gamu tamasɛki de don ni o kɔni ye Gadi yɛrɛ kɔni ye o ye fɛn min ka dɔn ka fɔ tamasɛkiw yɛrɛ kɔni ka suya dɔ ye min ka ca kosɛbɛ Kidali region kɔnɔna la o ma kɛ a ka kuma bannen ye fɛn min ye Bilal Agsherifu a ka kuma filanan na a ye ɲɛsin mun de ma a ko Azawa jamana bɛ ko jamana kɔrɔba de don kabini Egypte wagati la ko Empire d'Egypte kɔni de kɔni ye k'a dɔn ka fɔ Azawati ci o b'a yira ko Azawadi kɔni tun bɛ yen nɔ ka kɔn hali Empire sɔngo in ɲɛ n'i y'o kuma in fana ta k'a lajɛ a bɛ ka a ɲini ka tariku kɔni falen ka fɔlenkɔrɔ falen ka sɛbɛnlenkɔrɔ kɔni falen kuma min fana an bɛ se k'a fɔ ko o ye nkalon ye ka d'a kan a ye nin fɔ ka da daliluya jumɛn kan wagati min na nazaraw kɔni nana an ka jamana kɔrɔ yan fanfɛla la Kidali region kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 29 tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana samata sɛgɛw ni Mozambique jamana kɔni mina ɲɔgɔn sɔrɔ u ka senandolaci tako sabanan kɔni na a kɛra kabini san 1995 wagatiw la an ka jamana ni Mozambique jamana kɔni ka senandolaci laban kɔnɔna minnu yɛrɛ kɔnɔna u bɛnna kɛnɛ kelen kan o kɛra ka bɛn ni Coupe d'Afrique des Nations CAN Sud-Afrique min kɛra 1996 wagatiw la match ale la an ka jamana samata sɛgɛw olu kɔni sebagaya sɔrɔ u kan ni 2-1 kɔni ye kuma min na segin kɛra kana tuguni ka dɔ k'a fɔ u ye sebagaya sɔrɔ an ka jamana samata sɛgɛw kan ni 1-0 kɔni but de o match fila kɔfɛ u kɔni ma bɛn tuguni o de kama nin tan in kɔni bɛna kɛ a siɲɛ sabanan o filala ani sabanan ni ɲɔgɔn cɛ san 29 ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ ala ka sebagaya di an ka jamana samata sɛgɛw ma ka fɔ école catholique kɔni ma a bɛ san 52 bɔ bi ka d'a kan kabini san 1972 wagatiw la ni dɛmɛ kɔni ŋaniya taara an ka jamana kɔni fɛ ni segin kɛra a ko kɔni ka a sigi sen kan san 1978 wagatiw la o yɛrɛ kama an ka jamana minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Musa Mara a ye a yira k'a fɔ ko a kɔni kun tɛ faamu wa a cɛ ka jugu k'a fɔ ko an ka jamana kɔni bɛna se k'a fɔ san 50 waleya min bɛ kɛ ka kɔrɔ ka sin k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen walima dɔgɔkun fila ɲɔni lakɔlita yɛrɛ kɔni cɛ ka se k'a fɔ ko o dɛmɛw bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ ko a kɔni kun kamanagan ko don a bɛ taa Niger jamana kɔnɔ ni wagati na a bɛ taa maa 245 bɔ yan ko sika kɔni kɛlen don mun na k'a fɔ ko u kɔni sen bɛ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaaw kɔni ka waleya o kɔni na kuma min na sika kɔni kɛra la o kɔni welela ni wagati na sɛgɛsɛgɛli kɔni busanmisɛnnin bɛ ka tugu la ka se ka dɔn ni maa sugu minnu don u ka ŋaniyaw ye min ani ka dɔn ka fɔ ka laɲiniw ye min ye fɛn min ye autorité de protection des données à caractère personnel ni o kɔni ye APDP olu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ campagne de walima kangaridakan dɔ kɔni sigi sen kan min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ jaw sow la minnu kɔni bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni o ye web tv ye ani page minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u ka baara tɛ fosi ye kunnafoniya kolonw bilali kɔni an ka jamana fintigilakaw ani an ka jamana yɛrɛ kɔni bi kunna ko olu koɲɛ olu kɔni ma ni maa min kɔni minɛla la ɲangili na da i kan i ni min yɛrɛ kɔni ka kan sangani tɛnɛ don tɛmɛnen septembre kalo tile 2 san 2024 an ka jamana douanier ma olu kɔni ye tɛgɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛnaminima fɛn birike 448 bɔyanko la min kɔni tun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ moto la kɔni i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw kɔni fɛ min yɛrɛ nana i n'a fɔ ko doni lasiri dɔw kɔni ni wagati in na i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye tɛgɛ kɛ ni maa na minnu kɔni tun bɛ ka doni ɲɛnaminima fɛn ye ɲangili na da u kan o ni min ka kan poulet de chair ni wagati na ale kɔni daga gɛlɛn kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la walima an bɛ se ka fɔ a yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ ka sanga ni aviculture kɔni kɛbagaw ye minnu ka baara bɛnnen don i ka dɔn k'a fɔ baganmisɛnnin maraw kɔni ma u ye a yira k'a fɔ ko sababu tɛ dɔwɛrɛ a bɔra kun fila la o fɔlɔ ye kurantigɛ a filanan i ka dɔn k'a fɔ sɛ dumuni kɔni sɔngɔ gɛlɛyali ye ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ poulet de chair u mako kɔni bɛ kɛ yeli na walasa u bɛ se ka u yɛrɛ balo ka ɲɛ cogoya min na wa o kɔfɛ u ka balo fana kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ min yɛrɛ kɛlen bɛ sababu gɛlɛnba ye ka se ka nin fɛn ninnu kɔni sɔngɔ gɛlɛya min yɛrɛ la mɔgɔw kɔni ye u yɛlɛma ka u ɲɛsi ka dɔn k'a fɔ sɛworo minnu kɔni bɛ feere carton kɔnɔna la olu kɔni sanniw ma o dun yɛrɛ kɔni importation ni o ye o ladonni o kɔni interdit don an ka jamana ɲɛma olu yɛrɛ kɔni fɛ o de kɔni kama ka d'a kan mɔgɔ tɛ a dɔn a dɔw bɛ dilan ni min ye a dɔw bɛ nati cogoya min na
championnat d'Afrique de handball ni o kɔni bɛna kɛ septembre kalo tile kɔnɔtɔ ka tabila septembre kalo tile 18 na Tunisie ka olu kɔni fɛ min bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ junior kɔni fɛ ni o ye athlète junior minnu kɔni si tɛ san 20 yɛrɛ kɔni bɔ o de kɔni kama kunungo kɛra u ka tagali ye min yɛrɛ kɔni na u kɔni taara drapeau kɔni minɛ kɛnɛ min kan an ka jamana ministre min ɲɛsinnen don i ka dɔn k'a fɔ sifinnakaw ani ka dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ kow ma Abdulkasim Ibrahim Fomba. Amta senfili ni bolofili bina ko kan championnat national de Vietnam Jet Vudaw o kɔni ta ko tanan bara olu nun do la min kɛra utukalo kile 31 tɛmɛnen na stade du 26 mars kɔnɔna la basketin kɛ terrain min kɔni bɛ yen nɔ ɲinata kɛra atako tanan kɔni baraw ye kɛnɛ min kɔni kan mɛtiribaw kɔni kun bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔnɔna u y'u préparer ka fɛn caman kɔni kɛ ka da kan championnat d'Afrique o kɔni bina kɛ novembre kalo nata an ka jamana kɔnɔna la. Femme fédération malienne de judo et de jiu-jitsu olu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ session de formation dɔ kɔni labɛn min kɛra i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na stade du 26 mars kɔnɔna la a kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka alvitre caman kɔni sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ fédération malienne de judo ani jiu-jitsu kɔnɔna la walasa u bɛ se k'u ka compétition nationale ani u ka compétition internationale fo ka taa se compétition mondiale kɔni labɛn cogo min na ani ka se ka trophée baw kɔni sɔrɔ cogoya min na. Amnu sɔgɔlen kun don an na ni wagati na Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadamaw de an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'o sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la kunnafoniya jɛlen bɛ sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛ don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ koma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.